An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nansara san kalo fɔlɔ ye janvier kalo bi o tile 27 ka bɛn 2023 san ma. Farafin kalo min n'o ye arajaba kalo ye a ma ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 5 ye jate la san kalo 7nan no hijira san 1444 san dɔgɔ de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Bakuruba fɔlɔ bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Koro marabolo dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Urunduru ko jariwale tigilamaw kɔni donna olu fɛ k'a yira k'a fɔ k'u ka kalansow bɛɛ lajɛlen datugu ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Minɛkakaw fɛ yen a yirala k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔlakaw min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Médecins Sans Frontières olu ka maa kelen kɔni minɛna ka taa n'u ye jariwale tigilamaw fɛ ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Arabadongo su ka dugu jɛ alamisa la Ɲɔnɔ marabolo dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Ntila a yirala ko jariwale tigilamaw ye dugu bɛɛ lajɛlen kɔni wuli o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Kunungo Mali Premier Ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ ɲɔrɔngaw fɛ yen nɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kuma ka fara kunnafoni wɛrɛ kan Alasan Umaru denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulubali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. Kunnafoni an b'a daminɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Arabadongo dugu fila kɔni olu tunna ɲɔgɔn na Yanfoyila marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ni dugu kofɔlen ko dugu kelen k'o tɔgɔ ye ko Filamana dugu kelen tɔ o ye Jango Merila ye a yirala k'a fɔ ni dugu kofɔlen fila kɔni a kɛra tunɲɔgɔnnaba de ye u ni ɲɔgɔn cɛ. Ntamago mankan kɔni dugun don a yirala ko Ntamago mankan in kɔni senfɛ u kɔni tunna ɲɔgɔn na kasara kɔni bɔra la maa 7 bɔɲɔgɔnko kɔni olu kɔni joginna. Kunnafoni kunfɔlɔ kun y'a yira ko maa 5 k'olu joginna nka kunnafoni laban kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa 7 bɔɲɔgɔnko k'olu kɔni joginna. Maa dɔw kɔni taara ka na n'u ye Yanfoyila labitaliso la o senfɛ a yirala ko Yanfoyila labitaliso maaw k'olu kɔni ye maa 3 bɔɲɔgɔnko k'olu bila ka na Bamakɔ kɛnɛyaso kɔnɔna na. An bɛ dugawu de kɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ duguma ninnu ni ɲɔgɔn cɛ yarabi Ala ka gɛlɛyaw k'a ban pewu. N'an bɔra ye araba su ka dugu jɛ alamisa la wulikajɔ kɔni kɛla jariwale tigilamaw fɛ Ɲɔnɔ marabolo dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Ntila ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ma a yirala k'a fɔ jariwale tigilamaw u ye ni dugu kofɔlen maaw bɛɛ lajɛlen kɔni gɛn ka bɔ Ntila kɔnɔna na kabini kuma jan u kɔni bɛ nin dugu in nɔfɛ dɛ. N'aw hakili b'a la N9 mankan min n'o wulila n'o kɛra sababu ye donsolakaw kɔni olu tun bɛ ka daga sigi yɔrɔ o yɔrɔ la u kɔni ye fɛɛrɛ kɔni kɛ ka se ka wuli ka bɔ a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ni ka se ka na B3 kɔnɔna na o min kɛra a yirala ko jariwale tigilamaw kɔni u kɔni tun bɛ Ntila nɔfɛ kabini kuma jan Mali sɔrɔsilakaw ani donsolakaw olu tun bɛ ka bolo ni ɲɔgɔn baaraw kɔni kɛ ka se ka lakana ta ka ɲɛsin dugu caman ma. Ni gɛlɛya n'a ma ɲɛ k'o kɛra donsolakaw kɔni y'u ka kosow ni kasaw kuru ka se ka na fara ɲɔgɔn kan B3 kɔnɔna na o kɔni kɛla sababu ye u ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka kunsin Ntila ma ka se ka Ntila duguladenw k'u bɛɛ lajɛlen kɔni gɛn ka wuli. Kunnafoniyaw ka fɔ la ninnu kɔni wulilen u y'u kunda dugu caman kan dɛ u carila dɔw taara Ɲɔnɔ dɔw yɛrɛ taara B3 kɔnɔna na dɔw taara fan wɛrɛ fɛ. An bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka lakana sabati an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. N'an bɔra ye Koro marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ wa dugu min n'a bɛ fɔ a ma ko Worondurukaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ jariwale tigilamaw olu kɔni donna yen nɔ ka se ka taa maaw bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ k'u ka lakɔlisow kɔni k'u k'a bɛɛ lajɛlen kɔni datugu dɛ ko n'u ma ɲɛ kalan kɔni kɔ k'u k'a kɛ arabu kalan kɔni ye ko nka ko olu kɔni bɛ taa n'u seginna ka na ka na sɔrɔ kalan kɔni bɛ ka kɛ yen nɔ n'o ye lakɔli kalan kɔni ye k'u bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin u ma dɛ. Kunnafoniyaw ka fɔ la ko ni kinikini kɔni a fanga bonyanen bɛ Worondugukaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ jariwale tigilamaw kabini kuma jan u kɔni bɛ wulikajɔ la ni dugu kofɔlen ninnu nɔfɛ nka u y'a yira k'a fɔ n'u kɔni ma ɲɛ kalan kɔni kɔ u k'a kɛ arabu kalan ye ni arabu kalan kɔni tɛ ko n'u y'a kɛ nanzara kalan kɔni ye k'olu kɔni bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ. Sera caman y'a yira k'a fɔ lakɔliso minnu n'olu datugulen don a bɛ taa lakɔliso 200 bɔɲɔgɔnko de la an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ. N'an bɔra ye Mɛnɛkakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ dɔgɔtɔrɔlaka min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Médecins Sans Frontières olu ka maa kelen kɔni minɛna ka tunu n'o ye jariwale tigilamaw fɛ. Jariwale tigilamaw kɔni ye nin maa kofɔlen minɛ ka tunu n'a ye yaasa k'a tɔ perewolatigɛ d'a ma Yusuf Ture ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. U ye médecin min minɛ ka o médecin minnu y'a minɛ a fɔra ko État islamique mɔgɔw de don olu de y'a minɛ ka taa n'a ye mais min de don ko mɔgɔ 5 de nana a minɛ ka taa n'a ye mais kunnafoniyaw b'a fɔ k'a fɔ ko o cɛ in a bɛ baara kɛ ni mɔgɔ de ye minnu ni mɔgɔ ninnu u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo donc dɔw bɛ minnu bɛ baara kɛ u ka organisation yɛrɛ la olu fana ni jihadiso ninnu ka di o de la siga caman bɛ o kuma bɛ sen na hali bi an tɛ se ka
k'a fɔ ko a sɔrɔla pise n'i y'a ta mɛnaka yɔrɔ yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ ko waati dɔ la Mali sadasiw ni risiw olu kun y'u daba gosi mɛ sisan u bɛ k'u yɛrɛ mara u bɛ ka yɔrɔ sɔrɔ pise a ma mɛn INECAR u y'u ka lajɛ dɔ kɛ o lajɛrɛ in senfɛ mɔgɔ caman minnu kun ye MSA mɔgɔw ye u bɔra MSA la ka taa IAD mɔgɔw nɔfɛ semaine tɛmɛnen an bɛ se k'a fɔ ko a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ armée bɛ ka yɔrɔ sɔrɔ ka taa an sɔngo ka taa Tinahama fo ka taa Kura commune la ka taa Wataguna ani T-site fanfɛla fɛ fo ka taa Mɛnaka Mali sadasiw bɛ ka meuble bilasira waati dɔ kɛra meuble minnu bɛ bɔ Mɛnaka ka na an sɔngo k'u kun da gawo kan o kun se ka bɔ Mɛnaka ka na ka sɔrɔ mɔgɔ ninnu ma o lajɔ mais sisan an bɛ se k'a fɔ ko yɔrɔ in lakana mana mɛn an bɛ se k'a fɔ ko lakana bi ka na dɔɔni puisque sadasiw bi ka yɔrɔ in yɛrɛ lajɛ u ka drone ninnu kuru minnu bi taa yɔrɔ lajɛ o bi jihadisiw daba gosi parce que caman sara yɛrɛ n'i y'a ta T-site fanfɛla la u ye jihadisiw kuru caman u y'u faga ani ka taa Tinahama donc o y'a kɛ basigi an se k'a fɔ ko a nana pewu mais a bi ka na dɔɔni dɔɔni Liptako groupement Mali ni Burkina danfara la an bɛ se k'a fɔ ko hali bi basigi mana mais comme i y'a fɔ cogo min na a bi ka na dɔɔni dɔɔni puisque Mali sadasiw u b'o yɔrɔ lajɛ puisque sadasiw kuru caman nana fɔlɔ la sadasiw kun ma ca mais sisan u nana u bɛ fo Burkina ni Mali ka frontière la dɔw fana bɛ minnu kun fana bɛ Labzanga o ye Mali ni Niger o frontière o fana sadasiw caman bɛ tile fana la n bɛ se k'a fɔ ko sadasiw ka ca an sɔngo cercle la u bɛ ka baara kɛ fana. Ni tun bɛ tali kɛ Yusufu Ture ale ka siraw la y'a fɔ cogo min na Mali sɔrɔdasiw u bɛ ka wuli ka jɔ sabati an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'o kɛ ɲɛta ko ye n'an bɔra yen sirama kasara dɔ kɛra Keɲebakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛn Keɲeba sira la a kɔni yirala k'a fɔ maa 2 bɔɲɔgɔn olu kasaralaw ni na ni sirama kasara in a kɛra carré de la carré min n'a fɔ ma ko AK transport o kɔni kɛra sababu ye ka se ka maa 1 kasara ni na mototigi don a sen fɛ a yirala ko maa 1 wɛrɛ o kasarala mobili yɛrɛ kɔnɔ maa 2 olu kasaralaw ni na nka sariyaw ka fɔ la ko sirama kasara ko n'i y'a lajɛ ko a kun yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko siraw de tiɲɛnen don ko de bɛ ka kɛ sababu ni sirama kasara kɔni k'a fanga bonyana kosɛbɛ yaasa ka priorité d'a ma Mohamed Samake ale ye ɲininkali kɛ Isa Dumbuya la an k'olu ka siraw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Isa Dumbuya lakɔlimɛtiriw ka lɔpitalitɔ min bɛ yen ko Sinabu ne de y'o ye Kɛɲɛba mara kɔnɔna na. Isa Dumbuya an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko arabadon ko siraba kasara dɔ kɛra Kɛɲɛba sira la a ko kɛra cogo di? Arabadon sɔgɔmada fɛ 7h waati la siraba kasara dɔ kɛra Kɛɲɛba ni Bamakɔ sira la. Kari min yɛrɛ a bɔra Kɛɲɛba ani Kɛɲɛba cɛ yɛrɛ ma 1000 kilomètres ta yɛrɛ bɔ. A bolitɔ a kunna an ka lakɔlimɛtiri dɔ la lakɔlimɛtiri nin a bɛ wuli sɔgɔmada fɛ ka taa ka baarakɛyɔrɔ la o baarakɛyɔrɔ nin bɛ dugu dɔ la ko Kɔlɔnba donc kari min kunna ale na k'a to vitesse ba la compagnie nin tɔgɔ ye ko AK transport donc a y'an ka lakɔlimɛtiri nin a y'a tan a kɔfɛ parce que sira man ɲi an bɛ min fɔ dɔrɔn accident in kɔni a sababu belebeleba o ye sira koloniya de parce que sira in bɛɛ b'a ɲini ka sira ɲuman yɔrɔ de ɲini donc a tan nin kari nin yɛrɛ fana déséquilibré la kosɛbɛ parce que a kɛlen ka cɛ tan ka bin ale yɛrɛ déséquilibré la fo ale yɛrɛ fana tagara bɔ ka bin ɲɛfɛla la. Kasara juguyara kosɛbɛ juguyara kosɛbɛ parce que mɔgɔ minnu banana la ka ca mɔgɔ 10 mais mɔgɔ 2 kɔni ni tora a yɔrɔ nin na a ye lakɔlimɛtiri min ta n'o y'an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn dɔ ye Umar Kone a y'o ta o sara a yɔrɔ la. mɔbili kɔnɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen o fana ye projet baarakɛla dɔ a bɛ kungo to o fana ni tora a yɔrɔ nin na mɔbili binna ale de kan. Sira tiɲɛnen de ye mɔbili nin yɛrɛ binni sababu de sira kolonba parce que sira in man ɲi. Gauche ni droite ko t'a la k'a fɔ ko n bɛ n ka droite kan o t'a la sira man ɲi donc bɛɛ b'a ɲini ka sira ɲuman yɔrɔ de ɲini ka bolo fɛ o yɛrɛ de sababu de la ni accident in bɛ kɛ. Jamana ɲɛmɔgɔ kɔni an kɔni bɛ min ɲini u fɛ siraba kasara kɔni Kɛɲɛba kɔni su a tɛ se ka compter ka ban nin y'a siɲɛ hakɛ kuma caman ye mɔgɔw de da bɛ ci nin siraba in kunna ka sababu kɛ sira yɛrɛ kɔnɔya ye donc an kɔni bɛ laɲini minnu kɔni d'u ma u ka hakili to Kɛɲɛba sira in na sinon hali bi hali sini accident kɔni bɛ to la ka to nin sira nin kɔni kan n'u sera k'u hakili kɔni to a la ka sira nin réhabilité k'a labɛn o kɔni bɛ diya an bɛɛ lajɛlen. Ni tun bɛ tali kɛ Isa Dumbuya ale ka siraw la Mohamed Samake ka kuma bara la a fɔra cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ Keɲeba ni Kita sira kɔni sira caman kɔni y'a yira k'a fɔ sira ni tiɲɛlen bɛ dɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sira min bɛ se ka dilan cogo min na walasa mɔgɔ bɛ se ka taa ni ka segin kɛ lafiya la cogoya min na n'an bɔra yen kunungo Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun taara ɲɔrɔnkaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛn ɲɔrɔn Serifukɛ Buye Hayidara a taara ale fɛ yen ka se ka taa médaille kɔni di yen nɔ o kɛnɛ kan Buye kɛrɛfɛ premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Alors kabini transition sigira président ye fɛn dɔ kɛ an fa maliyɛnw caman fa k'a tɔgɔ di Noro aéroport
parce que n'an bɛ Mali hɔrɔnya ka sigi a ma ka kuma fɔ mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ pour que maliyɛnw kana kɛ maa si ka jɔn ye maa fɔlɔfɔlɔ min ye kɛlɛ kɛ Mali la a fa bɛ olu la fanga caman kun ɲinɛna a tɔgɔ la mais an seginna k'a sigi k'a tɔgɔ di Joro aéroport ma a kɛ gansan an b'a dɔn ko Mali jeunesse u hakili bɛ jigi ale fa la u hakili bɛ jigi Mali la u hakili bɛ jigi Mali hɔrɔnya la o tɛ se ka san sanu t'a san wari t'a san u y'a fɔ ko an fa ye médiateur social mais u ɲinɛna fɛn dɔ ko c'était un grand médecin furaw dɔ b'a bolo min tɛ maa si bolo ayi y'a ye yan mɔgɔw taara Russie u taara Amérique u taara France u ma fura sɔrɔ u nana fɛ a ye duwawu k'a ye u bɛ min ɲini u y'a sɔrɔ trésor humain vivant nin a dira dɔw ma parce que furakɛlabaw don mais ale ka a bɛ fura min kɛ maa caman t'a dɔn ne b'a dɔn o de kama bɛɛ b'a fɔ sisan k'ale ye médiateur social ye mais ale ye docteur de ye n sigilen filɛ nin ye n ka kuma fanga t'a la comme kɔrɔlen parce que n bɔra min na aw b'a dɔn mais n bɛ yan bi ne ma kɛ dɛ ala dɔrɔn ani maliyɛnw ka duwawu kabini ne kun tɛ se ka kuma n kun tɛ se ka ji min n kun tɛ se ka n bolo kɔrɔta kuma fɔlɔfɔlɔ ne ye min kumana o ye président ka ciden ani ale yɛrɛ ka téléphone ta ne ale kumana an sɔrɔ kuta la o don a ko ne ma k'i bɛ bɔ nin na o don ne kun tɛ se ka sigi hali n bɛ kuma a ka girin a ko ne ma i k'i cɛ sigi bɛ bɔ nin na ala sɔnna n bɔra la fana n taara président fɛ k'a barikada ani ale ye nana fo bi k'a ka médaille d'a ma mais k'a fo fana a ye duwawu min kɛ ale b'a fɔ an ye don o don a ye ɲɔgɔn minɛ n'a ye ɲɔgɔn minɛ Mali bɛ taa ɲɛ don dɔ bɛ se dɔ bɛ visa ɲini kana Mali la. Ni tun bɛ tali kɛ Mali premier ministre la Dr Choguel Kokala Mayiga kunungo ɲɔrɔnkaw fɛ yen nɔ a fɔra cogo min na yarabɛla k'an ka jamana ka ɲɛtaa sabati n'an bɔra yen kulu mun sigilen bɛ walasa ka se ka kalata kɔni k'o labɛnw sabati n'a bɛ fɔ ma ko EJ o ye ɲɛma o ye wulila ni ka se ka taa CNT ɲɛma fɛ ka se ka taa barolasigi dɔw kɔni kɛ ka hakili jagabɔ dɔw kɔni kɛ a ɲɛma yɛrɛ bɛ tali kɛ Mustafa Sisi la an ka len lamɛn. Autorité indépendante de gestion des élections, voyez, administration Kouramin créera pour que Mali ka élection désormais engagé ko ke ka nyemogata ka barake et ka barake ni munumbe impliqué élection kola munumbe élection impliqué élection kola au kacha administration territoriale B cour constitutionnelle B au comité d'égal accès aux médias d'état B yoro kacha citoyen B parti politique B société civile B donc nous B à nous lever bana farayon ka élection organisée pour que jamana ka se ka tableau kura soro engagé ka élection ke institution kura ou ka bo munun be bo yeni jamana ka jamanadenw ka kalafili ka résultat ye et que vraiment jamana ka se ka taɲ an nana ni bonya ni karama ka an yɛrɛ yira u la ka u fo an ka ɲɔgɔn dɔn ale fana ye duwawu kan ye ala ka baara ye ɲan bolo a ye duwawu kan ye an bɛna baara min kɛ jamana ka se ka taa ɲɛ o kɔfɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Mustafa Sise la kɛrɛnkɛrɛnnen EJ ɲɛmaaba don a fɔra cogo min na yarabɛla k'an ka jamana ka ɲɛtaa sabati n'an bɔra yen ale bi kalata ko kun kan kumaw kɔni cayalen bɛ maa caman fɛ dɔw bɛ ka yira k'a fɔ ko kalata k'a man ɲi ka kɛ dɔw yɛrɛ ka fɔ la ko jamana ɲɛmaaw ye dɛlɛ min di ko fɛɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni k'olu ɲɛ b'a la cogo min na k'a tɛna se ka kɛ ka bɛn a ma dɛ dɔw yɛrɛ ka fɔ la k'a bɛ se ka kɛ ka bɛn a ma kumaw kɔni cayalen bɛ cadre d'échange kɔnɔna na olu ka kumalasela dɔw bɛ tali kɛ Ismaël Sakola ale y'a hakilina fɔ nin ko in na an ka lamɛn. Colonel Ablaye Mayiga y'a yira k'a fɔ a ka ca Ala fɛ élection in a bɛna kɛ mais a ma se ka waati kelen fɔ u tun ye layidu mun di jamanadenw ma a ma se ka perepere latigɛ k'a fɔ ko layidu bɛ timɛ k'u b'o matarafa u ye calendrier électoral min labɔ n'u ni CEDEAO bɛnna kan n'u ni jamanadenw yɛrɛ bɛnna kan a ma se ka kuma foyi fɔ o kɔnɔna la. EJ ɲɛma min ye élection labɛnw sabatili ni ale de b'o kunna o y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ kalafiliw kɛli la gɛlɛyaw bɛ tali kɛ jamana basigibaliya ninnu dun ye sɔrɔdasiw ye ninnu dun ye coup d'état k'i bɛ k'a la k'a fɔ ko kalafiliw ma kɛ ka ɲɛ ko jamana ma basigi olu deselon ka jamana basigi EJ ɲɛma ye jamana ka basigibaliya fɔ EJ ɲɛma y'a fɔ k'a fɔ ko ɲɛbila baara minnu kan ka kɛ kalafiliw hukumu kɔnɔna la k'olu fana ma se ka timɛ kɔlɔlɔ caman yera o hukumu kɔnɔna fana la o bɛ mun yira o b'a yira jamanadenw na o b'a yira politique mɔgɔw la o b'a yira société civile mɔgɔw la k'a fɔ ko jamana ɲɛma min b'an kunna a n'a jɛɲɔgɔn a n'a ka gouvernement a n'a ka premier ministre o dɛsɛlen de don a cɛ ka ɲi an mɛnna k'a fɔ bi ɲɛ
k'a fɔ bi yani bi ka se ko a cɛ ka ɲi jamanadenw k'u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan fɛn fɛn ye démocrate ye fɛn fɛn ye républicain ye fɛn fɛn ye patriote ye an ka jamana bila sanfɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun jejeni ni kolokani cɛ jema mara kɔnɔ ɲɔnɔ segu mara kɔnɔ mɔpti mara kɔnɔ tawurini mara kɔnɔ menaka mara kɔnɔ kidal mara kɔnɔ ninnu ye dɛsɛ yɛrɛ k'a fɔ k'u tɛna se ka jamanadenw lakana ni tun bɛ tali kɛ Ismail Sago kadiri tɔgɔ la ale ka seerew a fɔra cogo min na fɛn bɛ daga danga jamana na yɛrɛbiyala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen Mali kunulama a n'a bilama a bɛ cogo di faranjala fanga nalen ka kɔ faranjala fanga ɲɛ jamana in kun bɛ cogo di Malilen dɔw b'u hakilina fɔ o ko la an k'u lamɛn. Ousmane Doumbouya tiɲɛ don anw na kuma ma diɲɛ diɲɛ kɔnɔ anw na diɲɛ kɔnɔ ni bi cɛ ne yɛrɛ k'a dɔn ko fanga bɛ Mali kɔnɔ o bɛ kɛ 2021 kana 2022 la ye k'a sababu kɛ kun caman ye ni ye ne yɛrɛ kan ne b'a fɔ ko fɔlɔ an kun bɛ jɔnya de kɔnɔ toujours i b'a fɔ an ka président ye gouverneur de ye mais ninnu na ni bi cɛ ne bɔra ko misɛnnin caman kalama a dɔw la i yɛrɛ bɛ gêné kosɛbɛ. Modiba Jabate fanga mun bɛ yan sisan ala ko tiɲɛ u ye baara kɛ bɛɛ de bɛ da i kaburu kɔnɔ dɛ u ye baara mun kɛ wallahi baara ni ala de bɛ se k'u sara la mais ne kɔni bɛ mun fɔ ka daw kan o k'u jija adamaden tɛgɛ foyi ye n'i yɛrɛ tɛ n'u ye kɛlɛkɛminɛnw san ka na n'a ye jamana kɔnɔ Asimu n'a ka kan a y'a ka kɛta de kɛ mais hali bi a ma ban dɛ n'a bɛ se ka mun fara kan k'o fara kan diɲɛlatigɛ la mais a tɛ ka kɛ maliyɛn ye a bɛ ka k'a yɛrɛ fana ye i n'a fɔ a bɛ ka k'anw ye cogo min na ala ta to janfa la abada a se ye fɛn fɛn Maliko la a k'a kɛ wa an bɛɛ b'a kɔ fo ka taa an da kaburu kɔnɔ don min na an b'a kɔ. Mamadu Kone ne bolo danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ seulement kala filila dɔw ye k'anw dalen d'olu la ni u ma se ka mɔgɔw jɔyɔrɔ fa ni Asimu ne ɲɛ dɔ sɔrɔ an ye komi fanga tɛmɛlenw ma se ka min kɛ o ye alhamdulilayi o tare dɛ a bɛɛ maliyɛn kelen de ye quoi mais u k'u kɔfilɛ an na dɔɔni migisanw ka ɲi matériel sanw ka ɲi mais u k'u kɔfilɛ an na kɔngɔ bɛ mɔgɔw la dɔɔni u ka se k'u hakili to baloko ni yɔrɔ la n'u sela k'u assuré i ma mɛn i bɛ taa kɛlɛ la a ka sɔrɔ i kɔnɔbara yɛrɛ falen don sinon hali n'i y'a bɛɛ ta ka don nɛgɛkuru na ni fɛn t'i kɔnɔ a bɛ komi foyi tɛ i ma daminɛ fɔlɔ nɛgɛkuru yɛrɛ tɛ se ka yɛrɛ ci donc u k'u kɔfilɛ jamana kɔnɔ denw na dumuni ko ni ka balo ko ka se k'u assuré dɔɔni u kana taa birigɛ bɛɛ don nɛgɛkuru dɔrɔn na. Siru Damile transition ni fanga tɛmɛnen n b'a fɔ ko danfaraba b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que yala dan fanga kɔrɔ tɛmɛnen na tiɲɛna insécurité caman ye mais alhamdulilayi ninnu nanen tiɲɛ la sécurité fan fɛ u ye caman k'o la mais gɛlɛya baden bɛ yen fanga kɔrɔ taara ka min to n'o si ma se ka résoudre fɔlɔ baloko b'a la kalanko b'a la halisa problème b'o ko la fɔlɔ. Mohamed Doumbouya i ko mankan bɛ nord de la a ma se Bamakɔ fɔlɔ donc ni minɛn kɔni sanna minɛn minnu yira na n'a sɔrɔ Mali ta yɛrɛ don directement o man ka sɔn nord ka kɛ nin cogoya la mais n'a sɔrɔ Mali ta tɛ ni fɛn singalen don u ka bɔ k'o fana fɔ mɔgɔw ɲɛna. Fɛn singalen cogo di? Bon i ko fanga tɛmɛnen olu bɔra ka 20 janvier la ka minɛn dɔw yira na k'o ye jamana ta ye an taara k'a ye kɔfɛ olu tun ye Libi ta ye c'est pour cela n fana nin fɔ ka d'a kan. Bamusa Samake n'an ko an bɛ Asimu fɔ dɔrɔn an bɛ kasi de a bɛɛ ni ala ni kira cɛ Asimu sara t'anw bolo depuis anw wolola jamana in kɔnɔ démocratie bɛnna anw ka kamelenya daminɛ waatiw de ma Musa Tarawele binna ka bɔ fanga la k'anw to 3e année la Mali école tun bɛ fɔlɔ i ko sɔrɔsiya a bɛɛ ni ala ni kira cɛ mais bi ni ne ye Mali école tacogo lajɛ ka san 30 démocratie lajɛ Asimu ka san 1 ni dɔɔni transition k'o ta k'o lajɛ malidenw bɛ ka lafiya min sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka kuma ko kɔngɔ mɔgɔw bɛ ka kuma ko minɔgɔ kɔngɔ ni minɔgɔ tɛ foyi ye fasojɔ la hali i ka du ni bɔgɔso don n'i nana k'i b'a ci k'a jɔ k'a kɛ simanso ye i ka na bɛ falen. Ni tun bɛ tali kɛ Malilen dɔw ka seereya la a fɔla cogo min na yarabi k'an ka jamana ka ɲɛta sabati n'an bɔra yen 31 su a yirala k'a fɔ katikaw fɛ yen nɔ gɛlɛya kɔni taara ka ɲɛsin musomanin dɔw ma a si tɛ tɛmɛ san 14 bɔɲɔgɔnko kan a yirala k'a fɔ ko sifinaka dɔw kɔni olu kɔni binna a kan kafoɲɔgɔnya nasiraw la lamɛnbagaw ka hakɛ to o kafoɲɔgɔnya nasiraw fɛ a kɔni kɛla gɛlɛyaba ye ka se ka musomanin fitinin k'a jogi o yɛrɛ senfɛ musomanin ma se ka bɔ a la dɛ a kasarala nin na a janaja kɛnɛw kan minisiri min ka baara ɲɛsinnen muso ni du ni denbaya ma wadijelakaw furumuso Funɛ Kulubali ale tun b'a kɛnɛ ka kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Denmasaw an ka denw mara an ka denw lamɔ an ka hakili to an denw na kɔɲɔ ye tiɲɛ ye yuriyari bɛ kɛ kɔɲɔ na mais kɔɲɔ kɛn bɛ ka denmasa musoman bɛɛ mago sa bi denwulu kɛn do k'an mago sa bi an ɲinan bɛ an den musoman kɔ an bɛ fɛ ka den minnu ka kɔɲɔ kɛ sini an tɛ k'an mago don olu la bi an bɛ fɛ jamana ka taa ɲɛ cogoya jumɛn sini surɔ dɔrɔn ne bɛ ka bɔ Kati yan nɔ n bɔra foli la yɔrɔ dɔ la n ye Kati dugumala sira minɛ wallahi ala musow de sɛrɛntɛnen bɛ sira da la a bɛɛ bɛ ka bɔ kɔɲɔyɔrɔ la a bɛɛ labɛnnen don su 20h e do heure bɛ se ka kɛ o ye e bɛ mun don i ka sokɔnɔna na a y'aw hakili to aw denmusow la a y'aw hakili to cɛmanw la an ka denw mara mun ye an cɛw ye an furukɛw ye olu fana démissionné la min ye autoritéw ye ni kɔni nin kɛra den bɔnɛ naani na ma kɛwale kɛbagaw an tɛ fɛ ka mun man kulo la ministre tɛ ka kuma mun denmasa de bɛ ka kuma an tɛ fɛ ka min man kulo la ko ninnu ka dossier nigisi nagasala k'a da kɛrɛfɛ k'a fɔ kɔfɛ u bi juger
ka tila ka na peine dɔ d'u ma o tɛ ne ka laɲini ye si kaso de kan ka di ninnu ma ka kɛ exemple ye ka ɲɛsin maa wɛrɛw ma walasa ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ minisiri ka seereya la kɛrɛnkɛrɛnna minisiri min ka baara ɲɛsinnen muso ni du ni denbaya ma a fɔra cogo min na yarabi Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi ni ɲɔgɔnna kasaraw ma n'an bɔra yen o soforolakaw olu ka syndicat olu kɔni fara ɲɔgɔnba kɔni kɛ san tɛmɛlenw na gɛlɛya mun y'u sɔrɔ ani san kura in kɔnɔ u kan ka fɛɛrɛ mun sigi sen kan o ye ɲɛfɔli kɛ o la a ɲɛma dɔ bɛ tali kɛ adjoint chef Sena Joseph Konema an ka ale ka seereyaw lamɛn. Adjoint chef des eaux frais, Sena Joseph Kone. Je suis le secrétaire général de la section des eaux frais YNTM. Donc, on est personnel yu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ani directrice walasa san min tɛmɛna o kɔnɔna na baara minnu kɛra baara minnu ma se ka kɛ ani sankura mina daminɛ an hakilina ye mun ye sankura taabolo la ka na o ɲɛfɔ an b'a fɔ o ma ko cérémonie de vœux mun y'an bila la parce que a ka kan n'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ administration ni syndicat u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye de an tɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn ye mais baarakɛlaw ka lafasali tɔn de ye anw ye an b'olu de lafasa ozofora ye kɔɔri min ye kɔɔri kɔrɔba de don Mali kɔnɔ an tɛ sɛgɛn k'o fɔ parce que kɔɔri foyi tɛ yen nɔ min ka kɔrɔ ni an ka kɔɔri in ye an ka kɔɔri in ye nafolo ladon jamana in kɔnɔ yan nɔ kɔɔri in ye contribuera fɛn camanba de la jamana in kɔnɔ yan nɔ bɛn bi o kɔɔri kɛlen don bolo kɔfɛtɔ fɛn ye vraiment an tɛ se ka jɛ n'o ye an ye muɲuna an sabalila anw bɛ niveau min na n'an ko k'an bɛ taa grève la ou bien k'an bɛ fɛn dɔ ta k'a kɛ jamana in bɛ paralyser donc o man di anw ye o de y'a to an bɛ négociation kɛ an bɛ lajɛrew kɛ pour que a ko ka se ka ɲɛnabɔ mais n'an y'a ye a ko tɛ se ka ɲɛnabɔ a tɛ ka ɲɛnabɔ a tɛ tugu a tɛ ɲɛ min kɔ an b'o kɛ e bɛ se k'a faamu cogo di ozoforokɛ a bɛ kungo de kɔnɔna na a bɛ baara kɛ kungo kɔnɔna de la rebelles ni djihadistes ani bandiw olu fana duguyɔrɔ ye kungo kɔnɔna in de yanni djihadiste ko kuma yɛrɛ ka mɛn bandiw ye an ka ozoforo minnu faga dan t'a la kungo kɔnɔna la o y'a sɔrɔ djihadiste ko kuma yɛrɛ tɛ fɔ ka n'a fara djihadiste kan an ka mɔgɔ caman sara o kɔnɔna la mais ni hakɛ lajɛ hakɛ foyi t'u ye u bɛ sa ten u ka capital de décès yɛrɛ tɛ tɛmɛ hali miliyɔn 1 kan directrice da sera a ma n'a fɔra olu bɛ sa ten sariyaw dun bɛ jamana in kɔnɔ k'a fɔ ko n'i ye tentigi ye n'i sara nin bɛ k'i ye nin bɛ k'i ye mais an t'o si bénéficier an dun ko k'an ye tentigiw ye an bɛ ten don nous sommes exposés rebelles dun tɛ danfara kɛ teniw ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ danfara kɛ berew ni ɲɔgɔn cɛ donc vraiment an kɔni bɛ min laɲini ni san 2023 kɔnɔna la o ye tentigi ma bɔ tentigi la u k'an fana traité i b'a fɔ tɔw bɛ traité cogo min na an ka prime sɔrɔ parce que n'a fɔra e ɲɛna ko ozoforokɛ bɛ balo a sara dɔrɔn de la prime foyi t'a ye prime foyi t'a ye hali prime kelen t'a ye prime de risque t'a ye prime de logement t'a ye prime foyi t'a ye donc vraiment o ye ko ye an tɛ jɛn ni a ye an tɛ jɛn ni a ye an kɔni an ye lajɛrew kɛ ka caya mais an bɛna min boloda kɔni a tɛna dogo maliyɛn si la an b'o fɔ k'o jɛya. Ni tun bɛ tali kɛ ozoforo ka syndicat ɲɛmaa la a fɔra cogo min na yarabi Ala ka ɲɛtaa sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen association dɔ kɔni faralen don ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnena Dugulakɔrɔ plateau kɔnɔna na olu ka fara ɲɔgɔn kan kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ko Dugulakɔrɔ plateau kɔnɔ ko ka ɲɛtaa bɛ se ka sabati cogoya mun na u ye fara ɲɔgɔnba kɔni kɛ u ni kulu dɔ ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'a bɛ fɔ ma ko mouvement Asimi kanubaw u ye fara ɲɔgɔnba kɔni kɛ ka se ka jolidi baara dɔw kɔni kɛ kari don Dugulakɔrɔ plateau yɛrɛ kɔnɔna na kɛnɛ in kan yan nɔ maa dɔw y'u joli di olu b'u ka hakilina fɔ an k'u lamɛn. Jɛnɛba Jara n bɔra ka joli le di hali n'a fɔra ko kalo kalo k'an ka nin an bɛna an joli di an y'a kɛ sa a ma kɛ fosi a m'an sɛgɛn a m'an fosi mɔgɔw bɛ ka siran a ti fosi kɛ mɔgɔ la ne kɔni bɛ min f'u ɲɛna dɔrɔn u ka sabali nin ye bɛɛ jɛ de ye nin ye bɛɛ jɛ de i ti joli ko problème dɔ f'a k'i ka mɔgɔ sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ de i bɛna dɔn min bɛ se a ma nɔgɔn walayi sɔrɔsiw bɛ maɲumanko ni fɛn bɛɛ la nin ye u bɛ k'a kan de kama wari t'an bolo ka d'u ma san t'an bolo ka d'u ma an se ye min ye n'o ye joliko in ye an kan k'o de kɛ. Ne tɔgɔ ye Amadu Mayiga n'an ye opportunité sɔrɔ k'a ye mɔgɔw dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ Asimi soutenir ni an n'u farala ɲɔgɔn kan vraiment u ka hakilina bɛ k'an ka hakilina ye an ka hakilina bɛ k'u ka hakilina ye donc o hukumu kɔnɔna na n'a fɔra ko an ka fɛn o fɛn kɛ mun bɛ se ka an ka sɔrɔdasiw kɔni dɛmɛ vraiment an pɛrɛlen don an seko n'an damayira bɛɛ la hali ni joli di tɛ ni ko wɛrɛ bɛ yen vraiment an pɛrɛlen don k'a kɛ Ala kama k'a kɛ an ka jamana kama. Alimata Jalo n bɔra k'an joli di sisan n y'a kɛ sɔrɔdasiw kisili de kama parce que u b'an ka gɛlɛya le kɔnɔ u bɛ k'an balimaw ɲina kisi ka tila k'an yɛrɛ dɛmɛ k'an denw dɛmɛ an bɛ tagalen ɲɛfɛ an bɛ dɛmɛ di Asimi ma a ka se k'an bɔ nɔgɔ la. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka seereyaw ye Dugulakɔrɔ plateau la a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ finitigilakaw olu bɛ se ka dɛmɛ cogoya mun na baara in yɛrɛ sababu ɲuman bɛ tali kɛ Abu Jara la n'u b'a fɔ ma ko président Abu Jara Dugulakɔrɔ ka don ale kɔni ye fara ɲɔgɔnba kɔni kɛ ni nin kulu kofɔlen n'a fɔ ma ko mouvement Asimi kanubaw u ye fara ɲɔgɔnba kɔni kɛ min bɛ tali kɛ Abu Jara fo ka taa se mouvement Asimi kanubaw olu ka coordinateur n'o bɛ tali kɛ Abubakar Kebela an k'olu ka seereyaw lamɛn. Ne tɔgɔ Abubakar Jara u bɛ wele ko Abu Jara n bɛ kulu sanfɛ Dugulakɔrɔ plateau la n'o ye association président an balima sɔrɔsi minnu bɛ kɔrɔn fɛ n'u bɛ kɛlɛdaga la tɔn min sigira k'a fɔ Asimi kanu na k'a fɔ k'u bɛ joli di sɔrɔsiw ma n taara lancement la bɔ donc an yɛrɛ y'a kanu k'u wele ka na an ka kulu sanfɛ ka n'an jeli d'u ma u k'a di sɔrɔsiw ma kɛlɛda la bon hakilina min y'a bila k'an kɛ n'a fɔra dɔw bɛ kɔrɔn fɛ marifakisɛ cɛla
muru jugu ni janfa jugu cɛla olu de bɛ ka anw de lakana an bɛ lafiya fɛn fɛn na o y'olu ka lafiya ye n'i y'a ye bi an ma daga sunɔgɔ min na o y'olu ta ye bon n'a fɔra ko degun min b'olu kan ni jeliko don an fana an karela an jeli kɔ ka taa d'u ma u ka jamana dɛmɛ halisa Asimina ka mɔgɔ vraiment kabini u sigira an kunna jamana in kunna ala ko cɛ nɔgɔyaba de donna jamana ko la an karela ka nin di an karela ka an jeli di k'a di sɔrɔsiw ma alhamdulillah ni misi wasa ba sɔrɔ la o tɛ mɔgɔ si bɔ mɔgɔ si la anw yɛrɛ bɛ Asimi fɛ cogoya min an t'a dɔn k'a fɔ tɔn min sɔrɔ minnu bɛ se ka Asimi dɛmɛ donc o de kama anw dɛmɛ an farali ko ka tɛmɛ Mali kɔnɔ Mali jeune na cɛman n'a musoman an ɲininen do fɛ bɛɛ ka wuli ka nin tɔn dɛmɛ mouvement Asimi kanu Mali kɔnɔ. Boubacar Kebe ne ye mouvement Asimi kanubaw le pro Asimi ne y'o coordinateur ye yeko ye fɔ ko ban Asimi nani bi cɛ n'a ka u ye exploit min kɛ Mali ko la bɛɛ ɲɛ b'a la donc yɔrɔ de kama an yɛrɛ an fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu in sigi k'a tɔgɔ da Asimi na mouvement in sigidon ani bi cɛ an bɛ commune 203 de la jamana 20 de b'an bolo an n'olu bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc pour Asimi koden tɛ quoi jamana ko ma nɔgɔn Asimi ye jeune de i n'a fɔ an yɛrɛ cogo a nana ko fanga in n'a ɲana ale bolo a ɲana denmisɛnnin bɛɛ de bolo wa n'a tiɲɛna ale bolo an bɛɛ de ye suyera quoi fanga in bɛ sinsin cogo min ka Mali in jɔ sen kelen kan an b'o o la n bɛ président Abu fo Abu Jara o kɔfɛ ka welewele bila maliyɛn bɛɛ i se ye mun ye k'o kɛ an ka finitigi ninnu ye bon an fana se ye nin ye nin wagati min na ka taa dɔ bɔ an jeli la k'a di sɔrɔsiw ma k'u dɛmɛ an se o de ni tun bɛ tali kɛ Abu Jara dugulakɔrɔ ka Abu Jara ka fara Abubakar Kebe olu ka siraw la a fɔra cogo min na a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma yarabi Ala ka ni hakilina ninnu caya an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye hali bi dɛmɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma 20 janvier kɔnɔna na kulu dɔ bɛ n'a bɛ fɔ ma ko association debout pour le Mali olu kɔni fara ɲɔgɔn kan kɔni ka taa katikaw fɛ yen nɔ ka se ka taa dɛmɛ ta ka ɲɛsin musolakaw ma minnu cɛw tora kɛlɛyɔrɔ la u ye balo dɔw kɔni ta ka di olu ma o y'a yira ko san o san u bɛ nin baara kofɔlen nin kɛ a ɲɛmaa dɔw b'u ka sira di an k'u lamɛn mɔgɔ o mɔgɔ ni mɔgɔ min tora e kungo la ni ma a tigi waleɲuman dɔn nafa tɛ a ka sɛgɛn na donc mɔgɔ min bɛ ben an ka jamana ye donc olu waleɲuman dɔn sara de kama an bɛ san o san an bɛ 20 janvier fêter en même temps an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan an se mana kɛ min ye an bɛna ka na a lase o somɔgɔw ma musow n'o denw ma pour que k'a kɛ waleɲuman dɔn sara ye k'a ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma ka welewele da association tɔ minnu bɛ yen ani jɛkulu fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan o k'a lajɛ an bɛ ka baara min kɛ nin ye o k'a lajɛ o k'o ɲɔgɔnna kɛ ni o ɲɔgɔnna kɛbaga cayala o ye an ka kunna wolo o y'an ka kunnatigɛ ye donc maintenant n'o kɛra mun bɛ balo la bi olu b'a dɔn k'a fɔ sini ma sinikɛnɛ ma e bɛ yen e tɛ yen mɔgɔ dɔ bɛ yen min bɛ se k'a jɔ e jɔyɔrɔ la ni e tora faso kungo la o ye fɛn dɔ de min bɛ mɔgɔw sɔrɔsi bila cɛsiri la u nana ni balo ye ka di an ma an b'u fo la yarabi u y'a nafa Ala ka n'u kɔngɔ ka na ni sutura fini ka di an ma kaba b'a la malo b'a la safinɛ b'a la tulu b'a la enveloppe fana b'u bolo donc n'an ko an bɛ ninnu fɔ vraiment an tɛna tila bi o ni cɛw ni baraji Ala k'o sara association ni Ala ka yiriwa san o san an kɛnɛ ka nin kɛ nin tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka siraw la y'a fɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen ka nin ɲɔgɔnna kɛ walasa dɛmɛ bɛ se ka kɛ an ka finitigilakaw ye cogo min na n'an bɔra ye Kayikaw fɛ yen nɔ kabini kuma jan tun yirala k'a fɔ ko Kayi terrain kɔni ko o bɛna wuli maa caman kun nisɔndiyalen bɛ k'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu yɛrɛ bɛ feere kɛ terrain gare la olu y'a yira k'a k'olu kun nisɔndiyalen bɛ ka ko nin waati in na gɛlɛya kɔni b'olu da la dɛ ko ni terrain kɔni ma wuli a bɛ ka kɛ gɛlɛyaba de ye olu da la terrain gare maa dɔw fo ka taa se terrain baarakɛla dɔw ma an k'olu dɔw ka siraw lamɛn gɛlɛya caman b'an ka sigida kɔnɔna na a jubaju ye terrain n'i ye denmisɛnnin vagabond cayalen terrain ko b'a la ne ye feere caman kɛ gare kɔnɔ gɛlɛya min ma an kan bi donni min tɔgɔ ko bi terrain ko gɛlɛya de b'a an kan n'i ye terrain ko gɛlɛya ta k'a b'a la i ye camanba de bɔ a la jago difficulté Kayi n'i ye terrain ko bɔ a la tɔ b'a den o voyageur ni kun bɛ na semaine kɔnɔ siɲɛ kelen mais n'a bɛ na ni fɛn bɛɛ bɛ na an b'a bɛɛ sɔrɔ moins cher la dugu sen ninnu fɛ i bɛ fɛn bɛɛ de kun bɛ sɔrɔ minnu bɛ na Bamakɔ yɛrɛ fana n'an kun ye minɛn san dɔrɔn n'an y'a bila yan transport kun ka nɔgɔn par rapport au camion aujourd'hui a ye min tiɲɛ jago ye dan t'a la population minnu sigilen bɛ arayida la olu ka fɛn bɛɛ kun bɛ sɔrɔ ni terrain ko in de la u bɛ feere kɛ gardaw la u b'u ka musakaw sɔrɔ o de la u b'u denw ladon o de la u b'u denw ka école ko a bɛɛ u yɛrɛ ka furakɛli ko dɔgɔtɔrɔ na a bɛɛ bɛ sɔrɔ o de la san joli bi terrain tɛ boli donc a bɛ komi arayida la mɔgɔ ninnu bɛɛ kɛni tigɛlen don ka bɔ Mali ko de la miliyari 9 ani a kunkan fɛ à peu près miliyari 10 o musaka bɔra k'o bila finance la ko ka chemin de fer wuli arayi yɔrɔ dɔw kun kan ka baara n'a fɔ traitement des points critiques de la voie ni ko arayi pont b'a la
baaraw kɛra ka ban an ye balasaji yɛrɛ daminɛ ka kuru bɔ ara k'an b'o de la bibi na u kan ka segin sisan ka kuma u ka dati fɔlenw mun n'a ma kɛ pièce de rechange t'an bolo i ka mɔgɔw ta terrain na ko terrain ka taa bila panne na ko pièce tɛ ka don a la an tɛna sɔn ka o risque ta ni maa si ye ni tun bɛ tali kɛ kayi terrain gari o maa dɔw ka sira la a fɔla cogo min na yarabi ala ka terrain ɲuman wuli n'an bɔra ye Mali ni Burkina ni Niger olu bɛ kulu dɔ la n'a bɛ f'a ma ko Labitako Gourma olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ san o san u bɛ ladala faraɲɔgɔn in kɛ a maa dɔw b'u ka sira di an k'u lamɛn. A dabɔkun ye mun ye pour que an ka nafasɔrɔfɛn minnu bɛ yen n'a ye sanu ni dugujukɔrɔfɛnw ani sɛnɛkɛfɛnw ani sɛnɛkɛwalew ani énergie ni fɛn o fɛn bɛ o zone na an ka jɛkulu don ba la. Nafaba de bɛ nin lajɛ la parce que an bɛ jɛkulu min kɔnɔ o jɛkulu sigira sen ka san 52 de ye nin ye Burkina Faso, Mali ani Niger fɛ pour que ka se a daminɛ u kun y'a dabɔ ka jamanaw ka jɛ ka baara kɛ k'u ka dugukolo nafolow ni fɛn fɛn bɛ yen nɔ a kɛra ji o a kɛra fɛn fɛn u ka se k'o bɔ ɲɔgɔn fɛ ka se ka u ka population ka se ka balo ni a ye ka yiriwa sabati a yɔrɔ la. Gɛlɛyaw bɛ yen n'o ye insécurité yɛrɛ ye a kɛlen bɛ ka ko caman bali donc ALG nin bɛ o fana ta en compte donc pour que o gɛlɛyaw bɛ se ka kɛlɛ cogo min na pour que an bɛ se ka ɲɛsin an ka nafa sɔrɔ baaraw ma n'o ye dugujukɔrɔfɛnw ye n'o ye kuranko ye n'o ye jiko ye n'o ye sɛnɛkɛkow ye pour que an bɛ se ka ɲɛsin ma kulu don bala cogo min na. Ɲini ye de halisa an ka jamana sabaw ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɔgɔn fɛ mais an ka fara ɲɔgɔn kan halisa ka se k'a lajɛ jahadi minnu b'an ka Labitako Gourma fanfɛla in na an ka se ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'o kɛlɛ. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔw ka siraw la Labitako Gourma maa dɔw ka sira don a fɔra cogo min na yarabi ala ka nin hakilina sabati jamana saba in bɛɛ lajɛlen na n'an bɔra ye kalanso kura dɔ o dayɛlɛla njolakaw fɛ yen nɔ n'o filɛ ni ɲɛna marabolo kɔnɔna na a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ ONG APA Mali fo ka taa se ONG APA Allemagne olu ka dɛmɛɲɔgɔnya kɔni de don a maa dɔw b'u ka sira di kalanso in dayɛlɛli la denmisɛnnin dɔw b'u ka nisɔndiya fɔ an k'u lamɛn. An kun bɛ kilo 3 le tagama a diyara ne ye kosɛbɛ ka d'a ka tagamajan bɔra ne ma ne b'a f'u ye k'u ni ce k'u ni baraji ko halisa k'u ka dɔ fara a kan. Nisɔndiya di fila tɛ kelen mɛn na bi an donna kilasi fɛn fɛn kɔnɔ an ye ekɔlidenw yɛrɛ ɲininka ekɔlidenw ko min yɛrɛ jar'u ye kosɛbɛ k'an ye tagamajan bɔ u ma donc si an dan ye 6e ye an b'a ɲini an dɛmɛbaga jɛkulu fɛ vraiment an ka 7e ko dabala boloda depuis sisan ka tila ka 8e ni 9e kɛ yan. An b'an yɛrɛ fo alima ninnu minnu b'u occuper éducation na olu ka laɲini ye musomanin caman ka taa kilasi ninnu kɔnɔ parce que olu yɛrɛ ka jamana ressources minières t'u bolo mais kalan de y'a to u kɛra duguba ye donc ni mɔgɔ sera ka kalan musoman fara cɛman kan a bɛ dugu yiriwa. A kɛla komi an y'a boloda parce que an kun ye a laɲini denmisɛnnin minnu kun bɛ bɔ ni sigida in na ka taama jan kɛ ka taa ɲɛna dugu kɔnɔ u bɛɛ ka se ka na u ka kɛyɔrɔ la n'o ye Njɔla, Gɔbaro, Kɔbugula, Mɛgɛla o denmisɛnninw bɛɛ n k'u ka to yan maîtres bɛ na ɲini ka d'u ma ekɔliso jɔla ka bɔ ka baara daminɛ sɔgɔmada nɔ bɛɛ fana ye yan sɔrɔ donc maîtres fana bɛɛ nana a waati la baara fana daminɛna komi an y'a laɲini cogo min na. Jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina don ani u ka foli bɛ ONG APA Mali ONG APA Allemagne ye olu min sɔnna ka Mali dɛmɛ parce que jamana tɛ se a bɛɛ kɔrɔ f'an ka dɛmɛbaga jɛkulu de sɔrɔ mun bɛ se ka an boloma dɛmɛ walasa ka ekɔliso jɔ dugu kelen-kelenna bɛɛ kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka sira la a fɔra cogo min na yarabi ala ka ɲɔgɔnna cɛ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye festival farifoni waati o kɔni o labɛnw bɛ sen na ka se ka o festival kɔni k'a sigi sen kan san o san a bɛ sigi min bɛ tali kɛ maa dɔw bɛ a ka sira di n'o bɛ tali kɛ n'aw min fali ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ka 7e édition présentée, ka Mogo présenté, ani le Farifoni abe programme ba de kon, angombe faire ani programme fene présenté, donc les chorégraphes ou betekele donc 100 au 100 ou be fallait, donc là fene ou be fallait 100 au 100, donc là saba ou tegame. Donc fla ou bebo Mali là ou ye barake ni Daouda Keita parole de corps, ou ye formation que et Aïcha Koulibaly, Abebo Burkina Faso, Bobo Diolasso, Aïe Barake ni Yaya Sanou, donc elle a tant ni woro debe. Sénégal, Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Burundi, Tanzanie, Mali, Mozambique. Ani chorégraphe qu'elle est États-Unis aussi, États-Unis, France. Car festival préparé en bas depuis le 9 janvier. Donc en mettre Barake Kounyogonde Saba. Ka festival ke Clefla. Ni tun bɛ tali kɛ n'aw min fali ale ka siraw la a fɔra cogo min na yarabi ala ka ɲɔgɔnna cɛ an ka jamana kɔnɔ
n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Damile min b'e bolo. Karamɔgɔ Sidiki an taa Somali jamana kan ni waati na fɛn min ye bingani walikɛla kulu ye n'o bɛ wele ko jadi wale tigilama wa jirala k'a fɔ k'olu bɛ bingani wale la bi Somali jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya k'u ye bingani wale dɔ ta ka ɲɛsin Somali miirilakaw daga yɔrɔ dɔ ma n'o ye mɛri ka so yɛrɛ ye a jirala ko o senfɛ sa k'u ye maa 6 ɲɔgɔn k'olu bɔnɛ u ni na wale in yɛrɛ kɛra Somali ale yɛrɛ faaba kɔnɔ n'o ye Mogadiscio ye ni waati na lakana tigilamaw bɛ wuli ka jɔ la ka ɲɛsin ni majugu ninnu ma n'an bɔra an bɛna Kongo jamana kan ADF datigɛ walekɛla kulu olu fɛnɛ bɛ bingani wale la ka ɲɛsin maaw ma Kongo jamana kan dɔgɔ furancɛ yɛrɛ kɔnɔ la ni waati na jirala k'a fɔ ko ADF datigɛ walekɛla kulu k'u ye duguden gansan maa 24 ni ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na ni waati in fɛnɛ la fɛn min ye Kongo lakana tigilamaw olu bɛ wuli ka jɔ la ali ka kuma ɲɔgɔnya ta u ni majugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka nin ko ninnu dabila cogo min na n'an bɔra an taa Nigeria jamana kan Boko Haram datigɛ walekɛla kulu fɛnɛ olu fɛnɛ b'u ka bingani wale la a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye lycée dɔ ye k'u ye écoleden maa 2 ɲɔgɔn u y'olu bɔnɛ u ni na wale yɛrɛ kɛra tɛnɛndon sɔgɔmada fɛ a jirala k'a fɔ fɛnɛ ko fɛn min ye mugujugu ye ko fɛnɛ b'u bolo ka don yɔrɔ caman na ni waati in na n'an bɔra an bɛna Israel jamana kan fɛn min ye Israel marabaga ɲɛmaa ye n'ale ye Benjamin ale bolo bɔlen jamana ka baaraw la ni waati na kanubagaw bɔlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka jira jamana marabagaw la k'u b'a ɲini u fɛ ko ni cɛ kɔfɔlen ka wulili ka a ma diya u ye nka fɛn min ye jamana marabagaw yɛrɛ fɛnɛ y'a jira k'a f'u la ko ni cɛ in ko yuruguyurugu ko caman ko u b'a nɔfɛ karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni kun y'olu dɔ ye. Umu Damile y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ